sɔgɔlen dɔn na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'aw bisimila an ka émission mandi kɔnɔna la an ka yɛlɛ bi a tɛgɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ an bɛ foli lase an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma bi invité min b'an bolo ale ye actrice ɲumanba dɔ ye an bɛ tila k'a présenter aw la yanni o cɛ an bɛ yafa ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ n'an donna mun gasi la kuma kɔnɔna la u ka hakɛ to kuma ni fili tɛ ban donc an b'a aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kunnafoni TV sanfɛ Mali kunnafoni show sanfɛla la aw bɛɛ ani ɲankuma k'a to aw sigiyɔrɔ la ka bɛɛ aw ka wagati to yan ma sisan an bɛna an ka invité présenter aw la ko maa kan i yɛrɛ de da kɔnɔ an ka invité i ni ɲankuma Olivier. D'accord. N'o y'i bɔ a la a tɔ bɛɛ la i bɛna dɔrɔn u b'i wele i bɛ partie dɔw jouer a bɛ se ka kɛ i bɛ wele tɔgɔ dɔ la ten et puis ce sont des choses passagères a bɛ tɛmɛ ten a banna mais pour que i ka dɔnni tɔgɔ ye baara la o bɛ dépend fo baara ka kɛ k'e de actrice ni fɛn dɔw y'a la principal ni fɛnw ye bon tiɲɛ yɛrɛ la ma olu fɛngɛ ni Olivier fɛngɛ yɛrɛ tɛ Saka Zulu ka pièce in tɛ y'a ye Ami ami bolo alsan ni famata kontan denmuso bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ boso dɔ ni mɔni zanga boso ni ɲɔgɔlɔnbɔ ayiwa o de ye ko wɛrɛ ye sisan ok konta o diyara an ye hali sisan ani Fatumata konta bɛ ɲɔgɔn bolo question b'an bolo ka thème i la i ye catiri bɔla ye i ka inspiration i b'u bɔ min i b'i miiri i ka catiri miiri ya i b'u ta min i b'a fɔ hakilinaw i ka hakilinaw ɲininkali diyara n ye ne ka hakilina ni a fɔra ko aw ye fɛn dɔ improviser o yɛrɛ de ka nɔgɔn ne ma kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ n'i ko ko a ka d'an ye aw ka fɛn dɔ improviser san dɔrɔn n ka teli o fɛ i b'a fɔ ka i sigi dɔrɔn ka miirina ka fɛn dɔ di dɔrɔn an ka se k'o kɛ sisan tiɲɛ yɛrɛ la o ka nɔgɔn ma i y'a ye ne b'olu ta an yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya tagabolow la ka caya de mais texte dun est-ce que texte ka nɔgɔn i ma awɔ texte fɛnɛ ka nɔgɔn ma n'i ye i ka texte di n bɛ n ka pièce ta n b'a jouer parce que i y'o di yan nɔ ko n k'o kɛ mais n b'o kɛ toujours i n'a fɔ n y'a fɔ kuma tɛmɛnen na an b'o kɛ ni kotigi yɛrɛ ta tagabolo di kotigi t'i to i k'a di n'i yɛrɛ ye quoi ale b'a kɛ i k'a k'ale sago ye ale b'a fɔ a kɛ nin yɔrɔ la a jɛngɛ nin hakili donc i marionnette lamani de don olu la o yɛrɛ de bɛ ka baara in bɛɛ cɛ juguya yɛrɛ fɛ sa ni ma ye nka n'i ko ma fɛn dɔ improviser n b'o ta an yɛrɛ nagakɔrɔla ninnu na an ka duw tagabolo i y'a ye parce que jamana in kɔnɔ yan nɔ an ka kow tagabolo caman bɛ yen nɔ minnu y'a a jɛngɛna quoi a jɛngɛni min kɛra tiɲɛ na olu bɛ ne tɔɔrɔ dɔɔnin ne b'a lajɛ i b'a fɔ ka jɛngɛ cogo di parce que diɲɛ yɛrɛ tagabolo kow t'u togow la bilen o ye tiɲɛ denw maracogo t'u togo a togoya la bilen furuw t'u togoya la bilen mais an ɲɔgɔnlɔn bɔlaw de kan k'o fɔ mɔgɔw ye voilà cɛ ni musow cɛla t'a togoya la bilen tiɲɛ don ɲɛmɔgɔ ni baarakɛbaga t'a togoya la bilen a si tɛ ka kɛ ni bonya ni karama ni foyi togoya la i b'a kɛ n ta kɛcogo la a banna sokɔnɔnaw la a bɛ ten a kɛ ne ta in kɛcogo la bari e ta gulon bɛ ne ta la a banna denw fɛnɛ ta bɛ ten kana maga n den na a b'o cogoyaw la vraiment olu ko ninnu sera dabila ye an ka yirikuru mɛnna ji la cogo cogo a tɛ se ka kɛ banba ye an ka danbew lajɛ an ka kow tagabolo la o de la n'i ko ne ma ne ka fɛn improviser dɔrɔn toujours ne bɛ na n'olu tagabolow de ye k'a d'i ma parce que ne yɛrɛ b'o de dɔn voilà Adama a ka kuma nin hukumu kɔnɔna la a bɔra ka mun expliquer an ye sisan an ka du kɔnɔ ko an ka du danbe ale bɛ a ka improvisation ko o de kan ale ka spécialité yɛrɛ o ye improvisation de donc o hukumu kɔnɔna la an bɛna jɛ k'a ka improvisation dɔ lajɛ sisan n'o ye du kɔnɔna ko dɔw ye donc an b'o yira mɔgɔw la sisan an ka jɛ an k'o yɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'e bɛna taa min baarayɔrɔ la o ngi mankan bɛ dala ko baarayɔrɔ i tɛ mɔgɔw ka dumuni ko ɲɛɲini ko baarayɔrɔ ne ye dumuni tobi a bɛ frigo la a b'a kalaya est-ce que e kunkolo ka ɲi ka dumuni tobi k'a bila frigo la o de bɛ ka furudimi bila ne la tantɔ ne ma dege dumuni sumalen dun na ka dumuni tobi k'a bila frigo la ne t'o dɔn anw fɛ yan nɔ dumuni bɛ tobi de ka bɔ daga la k'a di an ma a kalama bɛ sigi an b'a dun i tɛ taa baarayɔrɔ la i b'i yɛlɛma ka kɛ baarayɔrɔ de n'i mankan bɛ dala ko baarayɔrɔ patron ye wuli sura de k'a mago b'i na ne ka sira jumɛn de b'o la a kɛra cogo di bɛɛ i bɛ kulo ta hali maa tɛ se ka sunɔgɔ mun bɛ yen e kulo tɛ muso mankan na k'ale bɛ taa baarayɔrɔ la
o ye mun baara yɔrɔ ye a tɛ dumuni tobi k'o d'a ma n k'o dun wa a man ka taa baaraw la o ye mun baara yɔrɔ nɔgɔlen tɛ yen a nana tobili de kama yan la ilaha illallah muhammad rasulullah e melekentɔ dugu mana jɛ ne bɔra sɔgɔma fo su arabako kungo e tɛna buramuso a tobi ne b'a dun e b'a dun wa bɛnkɛ ne b'a dun bi e b'a dun bi ne ko mun ye kɛ mɔgɔ sugu ye parce que i ye tile filani sɔrɔ kɛ dɔrɔn i bɛna wuli mɔgɔ da la buramuso a tobi taa i ka baaraw la n'i y'i sen da da in na walayi n'i ka furu ma to a da fɛ i ka fɔ ma tu ɲamɔgɔden ne kɛra muso e k'i sen da da la ne bɛnkɛ de ye furu ni ne de ye furu n b'o dɔn bi de buramuso taa baaraw la e ka bouger Allahu akbar n kɔnɔ ni e kɔni bougera n bɛ min fɛ n tɛ n kale ka n tɔɔrɔ n ye n'e bougera ka taa baarayɔrɔ la walayi n'i bɛ furu siri bɛnkɛ ma yarabi i k'a fɔ ma ko tu ɲamɔgɔden tatɔla filɛ nin ye e k'i sen ta ka taa baarayɔrɔ n'i ye muso ye taa do kɛra e ta la sa don o don ka dumuni bila frigo la i b'o ɲa voilà e ko mun bɛnkɛ buramuso taa baarayɔrɔ la dawu furutɔbɔrɔ kɔrɔ o kɔrɔ tɛ sɔrɔ b'a la koyi bɛnkɛ ayi bɛnkɛ an ma ɲɔgɔn faamu ko in na de ayi sa an ɲɔgɔn faamu dawu bataramɔgɔ e ma cɛni ye tile fila sɔrɔ bɛ se ka cɛni jama e muso bɛ dumuni min tobi k'a d'i ma siyɛ ni fɛn b'a bɔ yɔrɔ dɔn o tɛ baaraw la a bɛ taa maa kuntan donc ni sigasi in kɔfɛla la an bɔra ka yɛlɛ ko min lajɛ sisan ni ye Fatumata Kɔnta yɛrɛ ka inspiration dɔ ye an bɔra ka mun lajɛ sisan ni y'a yɛrɛ ka inspiration dɔ ye du kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna la an ka jɛ an hakili to ɲɔgɔn na an ka kow ta komi tacogo kɔrɔ an ka kow ta komi a tun bɛ kɛ fɔlɔ cogo min na n'o kɛra an ka duw bɛ diya sigidaw bɛ diya quartierw bɛ diya jamana yɛrɛ bɛ diya n'an bɛɛ jɛna ka hakilinaw kɛ kelen ye donc an bɔra k'o de sigasi la ye sisan donc o kɔfɛ question bɛ na Kɔnta question bɛ yen sisan est ce que projet dɔ b'e bolo komi projet ba dɔ bɛ e bolo sisan i bɛ fɛ ka réaliser mais i bɛ fɛ ka réaliser cogo di n'a b'i bolo sisan i bɛ fɛ ka réaliser cogo di ɲininkali diyara n ye i n'a fɔ an bɔra ka minnu fɔ hali sisan projet minnu bɛ ne bolo ko ne bɛ fɛ hakili ka tagama n'a ye ni mɔgɔw ka se k'a baara ɲɔgɔn fɛ mais ni cogoya tɛ yen a k'o da la o ye toujours i n'a fɔ an bɔra ka minnu fɔ an ka ɲɛnamaya tagabolo ko n'i ye se kɛ ne ye bi ne bɛ mɔgɔ sɔrɔ ne ka mɔgɔ sɔrɔ ne bɛ baara kɛ n'o ye cogo min k'o cari fan bɛɛ an tagabolo kow tagabolo ka ɲa sigi ka diya jamana ka jɔ i b'a fɔ mara taabolo la mara tagabolo fɛn caman bi mara dun ka gɛlɛn parce que munna mɔgɔ i mana mara kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ du dɔw kɔnɔ nin du ani nin du mara tɛ kelen ye quoi i y'a faamu mais normalement aw kan ka ɲɔgɔnlɔnw de bɔ o la k'o yira mɔgɔw la vraiment den bɛɛ de ta ye quoi voilà n'aw fana jɔgɔlɔbɔlaw sera ka hakili to o la o bɛ diɲɛ kosɛbɛ o de ɲininkali kɛra sisan ne bɔra k'o de jaabi a ka di n ye ka sɔrɔ n b'a sɔrɔ cogoya min na ka dɛmɛ sɔrɔ ka to ka baara k'olu kan parce que o ye ne yɛrɛ kɔni ka miirina ye o de ka di ne ye ne ye dɛmɛ sɔrɔ o de ka di e ye o de ka di ne ye ka to ka baara k'o de kan an ka taa n'an ka tagabolow ye bani k'an ka tagabolo ne hakili bɛ mun na mun yirala ne la ne bɛ mun dɔn ka to k'o de labaara dɔɔni na k'a lase kulo kunnandiw ma an ka baara kɛ n'a ye dɔɔni i y'a ye d'accord o ye sɔn faamuna bon mun yɛrɛ de man di e ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ mun man di e ye fɛn man di ne yɛrɛ fiyewu o ye jɔnmaya yɛrɛ de n tɛ jɔnmaya fɛ yɛrɛ de jɔnmaya ayi n tɛ jɔnmaya fɛ ani jama ye e ma fi awɔ bozo k'a fɔ k'ale tɛ jɔnmaya fɛ n tɛ jɔnmaya fɛ ale de ni jama ye bɛ ɲɔgɔn na n'an bɛ jama la mais toujours n bɛ segin o kan n'an bɛ mɔgɔw cɛla dɔrɔn i b'a dɔn n'i bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ de ko côté dɔ bɛ ne la k'a man ɲi yɛrɛ fiyewu f'i bɛ jogo sɔrɔ ne la i bɛ yala ni mun ye dɔrɔn o ye i ka ɲɛ jama la dɔrɔn n'i bɛ se ka kuma n fɛ dɔɔni kuma n fɛ ou bien i k'a fɔ ɲɛna nin bɛ tan i gɛrɛ na mais ka n'i jama kunna jama la n'i y'a kɛ dɔrɔn i bɛ jogo sɔrɔ n na i bɛ fɛn sɔrɔ i bɛ yala ni mun ye parce que naturellement n tɛ se ka sigi o yɛrɛ kɔrɔ quoi n bɛ kɛ ko non fa bɛ don na i bɛ sɛgɛn n'a ye de walayi mais mun de ka di ye sisan
mun ka di ne ye dɔrɔn tolo ni yɛlɛ dɔnni yɛlɛ n'i ye se kɛ ne ye an bɛ fɛn fɛn na a ka kɛ tolo ni yɛlɛ dɔrɔn ye o dun tɛ sɔrɔ don o don tiɲɛ na o tɛ sɔrɔ parce que ni e ko k'e ka tolo ni yɛlɛ kɛ bi ni e ye mɔgɔ min si cogo ma ɲɛ a ma nɔgɔn Mano. o ye tiɲɛ i bɛ taa baga dɔ ma o b'a sɔrɔ o si cogo ma ɲɛ i b'a a dimi kari la a tɛ sɔrɔ tolo ni yɛlɛ kɔni de ka di ne o ye jɛna ni taabolo kɔni de ye ye se kɛ ne ye dɔrɔn ko bɛɛ ka kɛ tolo ni yɛlɛ in ye dɔrɔn a halisa banna ala k'an bɛn hakilina ɲuman ma ami an b'i bolo question ko la Ok, o diyara n ye. an n'an denmuso Fatumata Kɔnta an bɛ ɲɔgɔn bolo ko min man d'a ye a y'o fɔ min ka d'a ye fana a y'o fɔ ayi E denmuso don mais Ah. ne ba de kun don. e ba de don bozo y'an den ye koyi dɔgɔnɔw ni bozo bɛɛ b'a dɔn min ye min ye dɛ n'u y'an ka jɔnw de ye Ah bon? awɔ Ok. Halisa an bɛna Fatumata Kɔnta. E ka baara kɔnɔna la sisan. I y'i ka baara dɔ organiser ou bien i y'i ka sketch dɔ monter i ka pièce dɔ monter très bien ka ɲa i ye blocage dɔ sɔrɔ a kɔnɔna la i bloquera i ka baara in kɔnɔna la han e b'i yɛrɛ bɔ o kɔnɔna la cogo di i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ mɔgɔ b'e bolo min b'e dɛmɛ k'e bɔ a kɔnɔ wa walima e b'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ cogo di ne yɛrɛ ma dɛmɛ sɔrɔ o sira yɛrɛ kan fɔlɔ yɛrɛ cogo di e kan tɛ i n'a fɔ n'i ye baara dɔ labɛn ou bien i y'a ŋaniya siri Awɔ. ka wuli ka taa dɛmɛ ɲini ouais k'a fɔ k'i bɛna a la baara ne t'a sɔrɔ yɛrɛ ne bɛ wuli kɔni ka dɛmɛ ɲini mais dɛmɛ in yɛrɛ de tɛ sɔrɔ parce que u mago bɛ mɔgɔ la e mɔgɔ min dɔɔnin kɔrɔ dun ka ban i bɛ fɛ k'a fɔ n'i dɔnnen tɛ i tɛ dɛmɛ sɔrɔ ni dɔɔnin tɛ quoi i tɛ dɛmɛ yɛrɛ sɔrɔ quoi mais mɔgɔ ba dɔw dun bɛ yen olu dɔnnen tɛ mais u bɛ dɛmɛ sɔrɔ o e ko ten ya a bon n y'a dɔn n y'a ka bon dɔw ye ne komi ne ɲininkara ne bɛ n ta de dɔn o fana ye awɔ tiɲɛ awɔ fana ye tiɲɛ ne bɛ wuli ni n ka a tɛ i n'a fɔ n tɛ fɛn dɔ labɛn n tɛ hakilina dɔ ta n tɛ mɔgɔ dɔw wele n tɛna tɔgɔ fɔw kɛ mais n b'o bɛɛ kɛ mais miirina di effectivement les gens ces gens là u b'a yira ne la vraiment i ka miirina ka ɲi Kɔnta an bɛna nin lajɛ mais u tɛ se k'i dɛmɛ mais u tɛ se k'i dɛmɛ a dɔw la yɛrɛ ne yɛrɛ t'a ɲini u ka ne yɛrɛ dɛmɛ dɛ tellement que ne bɛ fɛ ko in ka sira sɔrɔ a ka cari yɛrɛ Cari, ne bɛ jɛ a kɔ yɛrɛ k'a f'e ɲɛna walasa n'i ma ne yɛrɛ dɛmɛ ne ta to yen mais e ka baara kɛ n'a ye awɔ walayi ne b'o camanba de kɛ a tigiw tulo bɛ na ne b'o camanba de kɛ parce que i sigilen bɛ to dɔrɔn miirina bɛ n'i la fɛn dɔ la mais tu n'as pas les moyens voilà assez au tir i sigilen don ko dɔ bɛ kɛ sisan dɔrɔn e yɛrɛ b'a ye nin dɛ ne ye théâtre bɔla de ye o a ma nɔgɔn inspiration bɛ na mɔgɔ la cogo di fɛn dɔ bɛ na un coup sisan ko dɔ dɔ ni dɔ ka ko dɔ bɛ passer sisan dɔrɔn i ka baara de i ka baara de don i bɛ se ka wuli dɔrɔn i b'a la baara o ye tiɲɛ mais i b'a la baara cogo di n'a cogoya tɛ mais ne bɛ sin ka dɔ wele ten n ko n ko ne kɔni nin yɔrɔnin bɛ tan ne miiri nana nin na a nana nin na a nana nin na n bɛ exemple kelen yɛrɛ di fɛn dɔ kan i n'a fɔ mɔgɔw b'a kɛlɛkɛlaw bɛ ka taa kɛlɛyɔrɔ la u bɛ ka taa kɛlɛ kɛ sataw bɛ ka sa mais jamakulu min bɛ ka sa nin bɛɛ ba man ɲa e bɛ k'a faamuya jamakuluba min bɛ ka sa tan mɔgɔ camanba de bɛ sa mun bɛ na o man ca a bɛ se ka kɛ ko nin jama in bɛɛ ba man ɲa mais ni mun sera ka taa kɛlɛ kɛ ka na k'o nana hɛrɛ la ani kɛnɛya kɔnɔna na a bɛ yira k'o de ba ɲana alors que dakan fɛnɛ ani sa joona fɛnɛ ni ala ye dɔ da o bɛ sa joona yɛrɛ naturellement ale sababu de bɛ na taa effectivement a taara a ma taa a bɛ sa i bɛ taa sɔrɔ a ba ka ɲi a bɛ dumuni di mɔgɔw ma a bɛ mɔgɔw la dumuni a bɛ mɔgɔw la min a bɛ fɛn bɛɛ mais a bɛ to a la mais n tɛna tɔgɔ fɔ kɛ a tigi ma kuma jugu fɔ n ye mais ne kɔni ye nin tigi wele ko caya bɛ se ka ala kɛ n y'a ɲini an ka se ka a ko fɛngɛ an ka dugawu kɛ i ka hɛrɛ bɛ min bolo ala k'o olu mɔgɔw kun si ma voilà ami hali sisan an bɛna dɛmɛbaga sɔrɔ an mago bɛ dɛmɛbagaw la inspiration b'an bolo fan bɛɛ fɛ an mago bɛ dɛmɛbagaw la dɛmɛbagaw ka na k'an dɛmɛ an ka inspiration la baara halisa ami denmuso a bɛ dɛmɛ sɔrɔ maaw kulo b'a la a bɛ dɛmɛ sɔrɔ an bɛ welewele da inspiration b'an bolo dɛmɛbagaw ka na i se min ye dɔw se bɛ se ka kɛ caméra ye dɔw se bɛ se ka kɛ i se min ye quoi dɛmɛ tɛ ko an ka a fɛngɛ quoi dɛmɛ tɛ ko wari ne yɛrɛ bɛ yala dɔw da la ne bɛ wuli ne b'a mɛn ko karisa dɔɔnin don a ka yɔrɔ bɛ nin yɔrɔ la ne bɛ wuli ne bɛ taa n bɛ taa n ka kɔni ka di ne ye i ka ne dɛmɛ ni baarakɛminɛnw ye ni ne ye baarakɛminɛnw sɔrɔ dɔrɔn ne bɛ n kɛ baara kan n ko baara camanba de bɛ ne bolo ne yɛrɛ bɛ sin ka exemple dɔw di a tigiw b'a fɔ ni ala sɔnna ma an bɛna kɛ tan mais ne bɛ bali mun na ne yɛrɛ ka demande kɔfɛ a tigi bɛ hali wagatiw fɔ ne ɲɛna a tigiw b'o kɛ
mais ne bɛ tila ka ne yɛrɛ ka demande kɔfɛ tɔgɔtiginin dɔ bɛ wuli dɔrɔn i b'a mɛn ka a ye nin bɛɛ di nin tigi ma tan a ye nin kɛ a ye nin kɛ o tigiw bɛ bɔ k'u tɔgɔw fɔ fan bɛɛ fɛ an tɛna se k'u tɔgɔw fɔ e kɔnɔlu ɲɛ ka sɔrɔ e kɔnɔlu ɲɛ ne yɛrɛ b'o caman ba de baara la fɛnɛ i b'a dɔn fɛnɛ n'a dir'i ma mun b'i ŋaniya la wa tɔgɔ in dun u tɔgɔw tun bɛ ko in tɛna ne yɛrɛ tɛna na baara in kɛ k'olu tɔgɔ tɛna wolo a la souvent mɔgɔ dɔ dɛmɛ i tɔgɔ bɛ na a bɛ na parce que a tɛna na sigi ka baara in kɛ k'a ban k'e tɔgɔ ma na baara in mana tiriɲɔgɔn fɛ dɔrɔn e tɔgɔ de bɛ na mais an t'a sɔrɔ de quoi effectivement mais Konta théâtre bɔ kɔfɛ e bɛ baara suguya wɛrɛ jumɛn kɛ tuguni ɲɔgɔnlɔnbɔ in kɔfɛ quoi e bɛ baara suguya wɛrɛ jumɛn kɛ a ka ca ne ne filɛ nin ne bɛ danse kɛ donc awɔ cinquantenaire mouvement d'ensemble kɛ la ne tun b'a la o jamakulu ne tun b'a la i ɲɛ b'an ka tradition dɔn baden na ka taa nord fan fɛ o dɔn tɛ ne tɛ se mun na an ka yan dɔn bɛ ten ka taa fo Kayi ne bɛ se nin bɛɛ dɔ la wa dɔnkilida bɛ ten ne tun bɛ kɛri kɛ Babasala kɔfɛ a ma mɛn ten bon kɔfɛ a nana k'a bɛ baara in a ye a jɔ dɔɔni ne kun fɛnɛ ye pause ta o kɔsa fɛ a seginna a kan sisan bon komi wagati fɛn ninnu bolo dɔɔni ma taga bilen sinon n bɛ dɔnkili laminɛ ni fɛn n b'olu bɛɛ kɛ kɛriw ni n bɛ dɔnkili da fɛnɛ donc ne bɛ n ka dɔnkili sɛbɛn n yɛrɛ ye so awɔ o fɛnɛ caman ba bɛ n bolo ni n ko n bɛ don studio la bi n y'o fɛnɛ cogoya sɔrɔ n b'a kɛ c'est-à-dire i b'a fɔ k'a fɔ k'i ka sidɔn don kɔnɔbaliya ye moyen ko de ma f'i bɛ moyen bɛ d'i ma n'i bɛ se dɔnkilida kɔni na n'i bana jɛgɛbɔ ma k'i ta dɔnkili bɛ d'i ma problème foyi t'o la an lamɛnbagaw tulo b'an na lamɛnbagaw tulo b'an na Ami an b'i bolo question ko la Konta i ni ka public cɛ bɛ cogo di komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na e ka baara kɔnɔna la rôle minnu bɛ d'i ma a bɛɛ ye rôle secondaire ye donc mais rôle secondaire ninnu na i bɛ ye i kɔni bɛ ye hali ni caméra tɛmɛni ka dɔrɔn i bɛ ye e ka baara hukumu kɔnɔna la n'i ka public bɛ cogo di public bɛ minɛ cogo di e bɛ ka public minɛ cogo di a cɛla bɛ cogo voilà ni mɔgɔw delila k'i wele k'i apprécier baara in kɔfɛ ou bien ni public b'i sɛgɛn carré kɔnɔ ou bien fɛngɛ i ka rôle nɔfɛ quoi ɲininkali diyara n ye ne ni n ka public cɛ la tɔɔrɔ t'a la n'u ye dɔrɔn nin tɛ karisa ye ko ka di ne ye dɛ denmisɛnninw yɛrɛ bɛ na ale de jouera nin yɔrɔ in na o nk'ale de tun bɛ nin kɛ yen de i b'a dɔn jaa i bɛ ka baara min kɛ a bɛ ye mais e kunu ta bɛɛ kɛ karisa ka ne o kan ka dɔɔni kɛ dɛ o kan ka dɔɔni kɛ dɛ denmisɛnninw bɛ na an b'a ye nin na an b'a ye nin film in na an y'a ye karisa ka nin na u bɛ content ne yɛrɛ fɛnɛ n bɛ u fɛngɛ Ami n tɛ tɔɔrɔya y'o la tiɲɛ na Mafi bɔra ka kuma dɔ fɔ n ye Konta a ko ale ka fɛn artiste kɔnɔna la a ye fɛn caman kɛ a ye dɔnkilidaw kɛ a bɛ sketchiw kɛ a bɛ dɔn fana kɛ mais a kun ka di ne ye ka morceau fitinin dɔ da ne ye quoi a mana kɛ kan o kan na hali n'a kɛra bozokan voilà yala yala ne bɛ taa yala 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 ne kɔnɔ bɛ taa yala ne bɛ taa yala sini sira taama yala balima ladiya yala ne bɛ taa yala ayo fɔ n ye kɔnɔ sira la ayo fɔ n ye barike ka fɔ n ye ayo fɔ n ye duwanza sira la ayo no Mafi a kan dɛ i bɛ ji bɔ ne yɛrɛ la k'a kan ta Mafi Ami ne improviser don min na kɛra ina la ale ma togo la kulo bɛ na n y'a improviser a ne fila an bɔra saliba kɔnɔ an nana Fɛrɛnan Kulubali ale bɛ piano de jouer an nan'o ka salle kɔnɔ cɛkɔrɔba in bɛ piano jouer bɛɛ ye n'i donna dɔrɔn a bɛ sin k'a kɛ piano kan a b'a fɔ k'i ka fɛn dɔ da a b'a jouer nin ye ne yɛrɛ de ka improvisation ye o y'a sɔrɔ an bɛ ina maa si ka dɔnkili dalen tɛ mɔgɔ ta tɛ an ka improvisation don dɛ mɔgɔ ta tɛ ayiwa a to dɔnkilidalaw tulo b'an na dɔnkili kalifa kalifa b'an na dɛ an ka dɔnkili kalifa b'u la dɛ yanni u kana denmuso ka dɔnkili kelen ta ka taa n'o fana ye tuguni a ma nɔgɔn
Ami ayiwa an bɛ tɛmɛ ni kɔrɔfɔtɔ ye an denmuso n'o ye Fatumata Konata ye a bɔra ka dɔnkili min da sisan Ami yɔrɔ ne yɛrɛ tun commencé ka kari ne yɛrɛ la c'est à dire ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka n wuli sa ka n dɔn de yɔrɔ d'accord Ami an b'i bolo sisan Konata e ka baara e b'i ka baara ni i ka so i ka vie personnelle ani i ka artisia e b'u bɔ ɲɔgɔn na cogo di e b'i ka so cogo di ani e bɛ i ka artisia e b'u baara jongle cogo di Ami i b'a ɲininka fɔlɔ de yalima n'a y'a sɔrɔ a b'u ka so de wa walima n'a y'a sɔrɔ a bɛ cɛlasigi de la e fana kan ka mɔgɔ ne ka voilà ma fi a bɛ se ka kɛ n burankɛ bɛ yen n t'o kalama bɛ ne tɛ ka n ba lamisɛn dɛ ne furulen don den 2 bɛ ne bolo wa ne bɛ duba yɛrɛ de kɔnɔ ne bɛ duba kɔnɔ a ka gɛlɛn i n'a fɔ a ka nɔgɔn ne bɛ tobili kɛ ni ala y'a kɛ ga bɛ na n bɛ tobili kɛ an kansinadamaw bɛ yen i tɛ dɛsɛ mɔgɔ la mun b'a tila i b'a d'o ma joona i b'a fɔ ne kɔni taara i b'a ne ka nan tila ne i b'a kɛ tan difficulté tɛ n bolo o yɔrɔ ninnu na mais n burankɛ fan fɛ dun ale fana problème ba t'a bolo n b'a fɔ a ɲɛna ne bɛ nalen nin baara in kɛ ale k'o de ko mun ka gɛlɛ ale ma dɔrɔn a fɔ n ɲɛna ɲani a don ka se i y'a ye problème ba n b'a fɔ nin yɔrɔ la kosɛbɛ ne bɛ a fɔ a ɲɛna ne bɛ soli ka taa n ka baara kɛ heure o heure ka di ne ye ne bɛ wuli ne bɛ boli ka taa n ka baara kɛ ka na tɛ problème don a la tiɲɛ ka di mais ko i kansinamuso n'o ye voilà i cɛ dɔgɔnin muso a n'a voilà i n'olu bɛnnen don mais i b'a fɔ i ni buramuso fana fɛn kɔni tɛ yen problème foyi tɛ yen n'olu si cɛ problème foyi tɛ n'u cɛ parce que bi buramuso dɔ bɛ yen nɔ ni ne ko ko n bɛna n ka baara yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ni mun tunna parce que o b'an ka baara la dɛ su kolen yɛrɛ sufɛ genge dɔ bɛ bali k'i wele Konta an bɛ fɛ sini sɔgɔma i kana nin kɛ yɔrɔ i dalen kɔ i ka wele k'o f'i ɲɛna olu kɔni n'a ma ɲɛ mɔgɔ min k'i ma ko a sudanna yɔrɔ o ma suda dɛ ni ne y'a kɔrɔmuso in wele dɔrɔn o bɛ sin k'a fɔ ko ayi t'i ka baara la a bɛ kuma dɔgɔkɛ fɛ dɔrɔn o y'a bannen Ami Kante n b'i fo nin yɔrɔ la Ami an b'i bolo komi an denmuso an bɛ ka ko walawala ɲɔgɔn ye yalima n'a sɔrɔ question min bɛ yen tuguni k'o da kulo kan an bɛ tɛmɛ n'o ye joona an kɔni bɛ bozo dɔ ni mɔni ye mais min ye dɔnkilida d'accord bon an ye Mamu Cero nin de ye u bɛ to ka gugulu d'accord ni ko ten mɔgɔ yɛrɛ tɛ jumɛn de dɔn e la Konta i n'a fɔ jumɛn an bɛ dɔn mais mɔgɔw tɛ mun dɔn i la quoi an bɛ fɛ k'o de fɔ an ye ne bɛ a bɛ se ka kɛ ne bɛ voilà sariya min ko voilà bɛɛ tɛ se ka mɔgɔ dɔn quoi ne mun i ko min man di e y'o fɔ min ka di e o y'o fɔ bon voilà ne y'o yɔrɔ fɔ kuma kɔnɔ aw tɛ mun yɛrɛ dɔn ne la fiyewu parce que e b'a fɔ ko Konta ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye dɛ n'i ye ɲininka e tɛ ne dɔn ni kɛlɛ yɛrɛ ye ne dun bɛ kɛlɛ kɛ mais kɛlɛ ma fi kɛlɛ man ɲi dɛ e tɛ i n'a kɔnɔ yen nɔ bɛɛ ko Konta ta ye tolo ni yɛlɛ ye k'a sɔrɔ n bɛ kɛlɛ kɛ yɛrɛ de n bɛ kɛlɛ kɛ mais a tɛ sɔrɔ foyi fɛ jɔnmaya kana yɛlɛ n kan dɔrɔn n kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye y'o kɛlɛ fɛnɛ la n bɛ n tɛgɛ kɔrɔ ta jigibaga tɛ yen n tɛ fɔlɔ ka s'i ma ayi et puis jogɛlɛ de fana i b'i jogɛlɛ de fana kɛ ayi n tɛ fɔlɔ yɛrɛ ka s'i ma yɛrɛ de mais n'i sera n ma muɲu de tɛ n bolo ma fi o man ɲi yɔrɔ o man ɲi bana jugu don dɛ i b'a dɔn bɛɛ b'a fɔ k'e tɛ mun dɔn ne la bɛɛ n'i défaut don quoi mɔgɔninfin kana nkalon tigɛ nkalon man ɲi n tɛ walayi n kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ko n filɛ nin ye kɛlɛ kɛ bi Konta y'a daminɛ ayi nkalon don mais a bɛ se kɔni n'a daminɛna kɔni a bɛ se ka kɛ n bɛ jalaki yɛrɛ sɔrɔ parce que a bɛ kɛlɛ kuncɛ yɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn o tiɲɛ i y'a ye n'o tɛ kɔni o yɔrɔ dɔrɔn de don sisan an bɛna don i ka fitiri kɔnɔna la Adama projet jumɛn bolodalen don fitiri la e bolo i b'a fɔ donna nataw la i bɛ fɛ ka jumɛn de kɛ donna nataw la tiɲɛ ka di Ala ye ka musique in yɛrɛ de minɛ ba la ka dɔnkilida kɛ o yɛrɛ de ye n ka projet yɛrɛ ye mais catiribɔ dun catiribɔ in b'a kɛ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n b'a kɛ mais a bɛ komi i ka musique de fanga ka bon n bolo ka tɛmɛ catiri kan k'a kɛ parce que catiri in n y'a kɛ k'a kɛ ma fi a bɛ na sa e bɛ ka décourager a bɛ na musique in b'ale kɛ dɔɔni dɔɔni sen fɛ nka n
n yɛrɛ b'a dɔn n ka teli ka wuli fɛn mun na parce que théâtre baara de ka gɛlɛn i bɛ fɛ k'a fɔ sisan n'i dɛmɛna musique ko in na i bɛ wuli siɲɛ kelen hali n'i ma dɛmɛ musique la sisan ni ne bɛ ka nin minnu sɛbɛn n'i wulila i bɛ taa studio la i b'a ladon i bɛ fɛn i bɔ ka di o la i bɛ fɛnkɛ dɔ kɛ mais théâtre bɔ filɛ nin ye a ma nɔgɔn e yɛrɛ b'a dɔn aw bɛɛ b'a dɔn baara in ka gɛlɛn dɔɔni a farali ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a ka gɛlɛn ɔ musique y'i kelen de i bɛ wuli i bɛ taa studio la i bɛ ka ni studio tigi n'aw bɛnna mun kan i b'o d'a ma aw bɛ baara kɛ aw bɛ tɛmɛ dɔɔni dɔɔni i bɛ ko dɔn mais théâtre bɔ in na ne bɛ na hali ne mago bɛ jamakulu min na f'i k'olu sara mais i bɔra ka yɔrɔ dɔ souligner sisan i ko n'i bɛ théâtre bɔ la i ni jama de b'a kɛ a ka gɛlɛn mais adamaden n'i bɛ baara o baara la i ni maa min b'a kɛ i kan k'olu de sugandi parce que dɔw bɛ nin ka baara in kɛ de olu bɛ k'a kɛ n ka wari sɔrɔ bi dɔrɔn mais e na se ka mɔgɔw wele i ma passe d'u ma ne kan b'o yɔrɔ ninnu de ma o e tɛ ka ne faamuya o sisan ni ne ko n bɛna théâtre bɔ ne mago b'a la cogo min n'i ko k'i bɛ na n'ala an ka du ko tagabolo ni fɛn dɔ ye i bɛ mɔgɔ dɔ damadɔni fara ɲɔgɔn kan o mɔgɔ damadɔni n bɛ nin bɛɛ wari bɔ min ka nin bɛɛ ka passe d'u ma an ka kɛ hali ni e na se ka mɔgɔw b'u ka denbaya la k'u la baara i ma fɛn dɔ d'u ma ou bien i ma passe ni d'u ma u kana u sara yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ i bolo nka u la nisɔndiyalan don mais ni musique don sisan fɛn mun don n'i ye ne bila nin fɛn fɛn kɔnɔ ne bɛ dɔ kɛ nin bɛɛ de la ka ɲa nka n b'a dɔn n bɛna se ka fɛn min kɛ o ye n kelen ni n kelen ta in ye o ye musique n kelen bɛ se k'o kɛ kɔrɔfɔ faamuna jama farali ɲɔgɔn kan o tɛ taa moyen kɔ dɛ non o tɛ taa o kɔ tiɲɛna an b'a fɔ an lamɛnbagaw ye u k'an dɛmɛ u ka artistes dɛmɛ moyen ko la parce que mɔgɔ camanba de bɛ yen i b'a sɔrɔ nin baara in kanu b'u la mais i ye min fɔ moyen pour que ka fɛn dɔw kɛ f'u ka téléphone ta ka kɛ téléphone image ni caméra image tɛ kelen dɛ an yɛrɛ b'o dɔn kelen voilà bon mɔgɔ min fana ye baara in kanu f'olu fana k'a don dusu la k'a fɔ ko n'i ye fɛn min kanu i bɛ se k'o kɛ ka sɔrɔ wari fana tɛ kɔfɛ wari bɛ se ka na voilà fo fana k'a fɔ imagine mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu wulila bi théâtre in kɔnɔ dɔrɔn vif kɛra fɛn bɛɛ ye mais est-ce que olu ta tɛ réseaux sociaux ko ye wagati n'a yɛlɛma tɛ yan mais a jateminɛ ne k'e ma n ko ne b'a la depuis san joli 2006 fara bi kan i bɛ to denmisɛnninya la ka ko dɔ fɛngɛ o tiɲɛ bon 2006 fo bi depuis i ye optimiste ye f'i bɛ kɛ pessimiste ye imagine c'est ça depuis a b'i kun na ne tɛ baara kanu mais baara kanu bɛ cogo cogo nafa ka sɔrɔ a kɛrɛfɛ o ye diyagoya 2006 fo 2024 n'o dɔ kɛra e bɛ baara kelen na a ma nɔgɔn quoi fɛn t'i sɔrɔ kuma ka ca Ami an ka tɛmɛ ni tubabu tɔ ye an b'i bolo diyara n ye Konta i ka baara in kɔnɔna la mɔgɔ mana kɛ cogo cogo mɔgɔ bɛ k'i bolo mun bɛ conseil d'i ma i ka conseil o ye jɔni bɛ conseil i ka baara kɔnɔna la ɲininkali diyara n ye baara in kɔnɔna na n bɛ ala ka hinɛ Batoma Dunbiya Batoma Dunbiya ɲakili bɛ tɔgɔ in na ɲɛ bɛ Mimi Kone la o ɲɛ bɛ Mayi Nciga Mayi la o ɲɛ bɛ Tani Kunandi la u ka ca ali ma kelen kelen b'a la hali e yɛrɛ b'a la don parce que ne bɛ bɛɛ lamɛn ne ni bɛɛ bɛ baro kɛ mais an bɛ wagati ni kunkurunin min kɛ baro la ne b'a ɲini ka e ta lamɛn e bɛ dɔ fɔ ne b'o lamɛn nin bɛɛ ye ne bilasirabagaw dɔ ye Ina Tarawele n'u b'a wele ko su wulilen sara ninnu bɛɛ ye ne bilasirabaga dɔw ye n'an sigira ka dɔɔni baro ou bien an ye chance sɔrɔ ka sɔrɔ baara dɔ la ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn ani Karim Jara n'o ye Kunandi yɛrɛ furukɛ ye ani an baga ninnu bɛɛ bɛ ne bilasira ne bilasirabaga presque a ka ca quoi ni ne sigira dɔrɔn ne b'a ɲini ka dɔ ta i bolo ni fɛnɛ hakilina ye min bɛ dɔɔni f'i ye n bɛ baro kɛ n'i ye quoi i y'a ye effectivement i ka baara kɔnɔna la a ka di i ni mɔgɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka di i ni mɔgɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais i ka baara kɔnɔna la i ka rêve ye ni jɔnni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ fɛ ni jɔnni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka rêve ɲininkali diyara n ye ne ka rêve ye bɛɛ ye i b'a fɔ bɛɛ fɛnɛ tɛ o bɛ komi cogo di baara in k'a ta dɔrɔn kunfɛ ka fɔ dɔrɔn ni karisa ka baara kɛ parce que ale dɔnnen don ou bien karisa de dɔnnen tɛ mais n bɛ fɛ a ka dɔn tɛ n ta in t'o ye i dɔnna o i ma dɔn ye o a ka di n'o tigilamɔgɔ ka baara kɛ dɔrɔn
k'a ye nin baara mun bɛ ne bolo nin ye n'i y'a kɛbaga ye karisa de bɛ se ka jouer voilà ne kɔni baara in ka di ne ye ten de mɔgɔ kelen tɛ quoi mais baara ni na fatoya rôle de ye nin ye ni Jarasuba tɛ mɔgɔ si tɛ se ka ani Jarasuba no voilà Jarasuba no ka kan fɔra ni Jarasuba dɔɔnin tɛ i b'a dɔn ko ne mago b'o la mina ka ma mina ka parce que bɛɛ ma da personnage bɛɛ kama quoi effectivement bon fo de ka kɛ baara la n'o kɛra baara la baara nɔ bɛ ye ten mais i jɔ ka taa cousine dɔ ta yan fɛ dɛ ale ka se ka 2000 sɔrɔ a la ka taa neveu dɔ ta yan fɛ dɛ o kana e k'i sɔri nin yɔrɔnin la i bɛ dɔɔnin sɔrɔ non i m'a ye a cɛ ka jugu baara in bɛ kɛ mais dawula t'a la ou bien hali n'a kɛra ka ɲɛ a daraja ma bon tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ baara in fɛ ten ne ni bɛɛ bɛ se ka kɛ i n'a fɔ ni bɛɛ tɛ se ka kɛ fɛnɛ ni min ka kan mun ni mun yɔrɔ mun o ka kan o ka don ma ala bɛɛ ni ka rôle don parce que fatoya bɛ dɔw minɛ lakalakatɔya bɛ dɔw minɛ nafiya bɛ dɔw minɛ i bɛ taa ye dɔ i bɛ dɔ ye dɔrɔn ministériya yɛrɛ de b'ale minɛ ale wele i ka ministériya in d'ale ma bani bloc b'a la a b'a ka fɛn kɛ a bɛ s'a la o don ma ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne baara in ka di ne ye ten de Ami denmuso Fatumata Kɔnta ka kɔrɔfɔ faamuya n'a y'a sɔrɔ question walawalalen dɔ b'i bolo an k'o fana fili a senkɔrɔ tuguni an ka tɛmɛ ɲɔgɔn ye kuma bozo ta la ye kuma ye koyi nin den de ye komi bi ta kɔni bi ta in kɔni conseil yɛrɛ an bɛ conseil kan cogo min na an b'a kan ten an bɛna sigɛsi filanan min filɛ tuguni ale fɛnɛ ye conseil ye o bɛɛ ye Fatumata Kɔnta ka idée ye donc idée bɛ yen quoi donc an bɛ jɛ an b'o yɛlɛko la ye ɲɔgɔn fɛ petit ni mun ye i ko ta ka nin di yan e ɲɔgɔnna denmisɛnnin sigɛrɛti min i teliya i kɛnɛma ni ye mun ko ye layila i m'a dɔn bi den tiɲɛna denmisɛnnin fitinin ala ma san 10 dafa ani sigɛrɛti hey nin fɛnɛ b'i tugu ka bɔ so ka n'i jɔ kare kɔnɔ sigɛrɛti min na Buona, na. A kɛra cogo di? Cɛkɔrɔba wallahi ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin nana sɔrɔ sigɛrɛti ani birige de b'a bolo yan. Sigɛrɛti ni birige? Awɔ. Buwata. Ne ko. I den don wa? Ayi. A bɛ ɲɛsira la wa? Ayi. I b'a mara cogo dɔn? Ayi. I bɛ n den kɔrɔ mun na? Komi anw tilela ni denmisɛnnin ye sigɛrɛti. Aw tilela. Ne ka sɛbɛn tilela. Men den bila n'a ye fɛn fɛn kɛ ne den de don. Yafoma. A bɛ ɲɛsira la? Wallahi yafoma. Hali n'a ye zuɲɛ min a bɛ ɲɛsira la wa? Yafoma ne fa. Hali n'a ye dɔrɔgu ta a bɛ ɲɛsira la? Yafoma. Ne bɛ taa ne kaso la. Yafoma ne fa kana taa ne kaso. Ne fa e jo tɛ nin na koyi. Hali n'i den don i jo t'a la i kelen den tɛ koyi. An bɛɛ den de don. A kɛra ɲɛna. A kɛra ɲɛna ne sigilen bɛ yiri kɔrɔ ne ɲɛ b'aw la o. Action kɛra yan sisan a bɛɛ kɛra ne ɲɛna de bɛɛ mana. E den ɲɔgɔnna meleke ni bɛ n'i sigi sigɛrɛti kan k'a b'a min a bɛ t'o la a bɛ fɛn wɛrɛ min. A bɛ taa k'i bolo da ni ye mun ye? An bɛɛ den de dun. N'i bɛnna ni den o den kun t'a la carré kɔnɔna ni bɔlɔn kɔnɔnaw la an b'u corriger très bien. A b'a corriger. Bisimila ye. N'i y'i den kɛ Bamakɔkɔnɔna ye a bɛ nisɔngɔ ka n'i pere la. E ka t'i ci la sa e ka t'i ci la. Ni ye mun ye fɔlɔ i ni den bɛ bɛn bɔlɔn kɔnɔ n'a ye ko kuntan kɛ i b'a ci f'a yɛrɛ bɛ siran i ka taga lase so. Bari n'i donna n'a kuma ye a fa b'a bugɔ walima ba b'a bugɔ ka fara i ta kan. Mais aw bi ta ninnu ni mɔgɔ magara aw den na dɔrɔn wɔn mɔgɔw da la ten. I m'a ye a bɛɛ tiɲɛna. A laban na f'i den yɛrɛ bɛ tila k'i yɛrɛ ni minɛ i la k'i faga. O bɛɛ kɛra an y'o bɛɛ ye sisan bidenw na. K'u mansaw minɛ k'u faga. Ala de aw ye ko bɛɛ kɛ ko den. O kuma a cunna sanfɛ wa? Ne ba ne tun b'a faamu sisan n y'a faamuya mɛ n'Ala sɔnna n bɛ tugu i ka ladilikanw kɔ. Kɛ ten dɛ. Ni mun y'i den bolo minɛ ka s'i bara fara a tigi kan a ɲɛɲini fɔlɔ i ka fara a kan. An ka jɛ an ka den ninnu an k'u ladon ɲɔgɔn fɛ. Ne de tun b'a faamu n'Ala sɔnna n b'a k'i ta i y'a mɛn. O diyara n ye. K'an bɛn o la. An bɔra ka yɛlɛko min lajɛ ɲɔgɔn fɛ sisan n y'a dɔn a ye faamuyali camanba de sɔrɔ a kɔnɔna la ka ladilikanw sɔrɔ a kɔnɔna la donc an b'a fɔ aw ɲɛna ko inspiration bɛ yen donc an b'an dɛmɛbagaw wele halisa u ka na
baara b'an kunkolo la baara bɛ denmisɛnninw kunkolo la an ka dɛmɛbaga ko de a man nɔgɔn donc an b'a an dɛmɛbagaw bɛɛ fo nin yɔrɔ in na k'u ka an dɛmɛ halisa sisan kɔntan an bɛ segin ka na halisa i ka dɔnkili in jara dɛ dɔnkili in jara dɔnkili in jara ah bon Ami dɔnkili in kɔni ye ne kumasi de cɛ c'est à dire waati dɔ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka wuli sɔn mais komi nin ye denmuso ko ye maa tɛ se ka wuli o la quoi an mago bɛ akaripela wɛrɛ la kɔntan bolo quoi i bɛ fɛ ka fɔ a kelen ka dɔnkili min da o kɔfɛ a ka dɔ wɛrɛ ka di yan walayi ala dɔnkili kelen bɛ denmuso in bolo o t'a bolo koyi nin kelen de b'a bolo kana denni na maloya kabini sisan an ka dɔnkiliw u bɛ dura la dɛ a dun tɛ dura dutɛri la a dun tɛ dura dutɛri la dɔ kana dɔnkili ɲangu ka taa a da ye mɔgɔ si t'a ɲangu an ka taa sira b'i bolo a t'o da bosokan na sa pour que maaw ni ka wala k'o fana la de ka d'an ye mais a ye taa n to a ka bamanankan na d'accord bisimila idi an bɛ yo aramani yo iye n bayi masire n bala n bayi masire ga iye n bayi masire n banga so mayi masire ga banga so mayi bɛ min la u bɛ den kɛmɛ tiɲɛ de min la ala na dana kempa banga gadiani Allah na be umaru so na masada umaru sise na be umaru so umaru be jigi jaga umaru be kompile na papa umaru moraye ube taire siboni taire kumada dege Jarabi sari jarabi more. Ayi Ami kɔni ma dɔ faamu jarabi kɔni y'o mɛn. Wallahi o jara. A ma fi. Ami cɛna ni denmuso in taabolo caman b'a bolo a ma nɔgɔn dɛ. Ja bozo fana bɛ jarabi dɔn. A ma nɔgɔn. Donc sisan i kɔni bɔra ka dɔnkili in da bozokan na an kɔni anw tɛ bozokan mɛn dɛ ou bien ne tɛ bozokan mɛn bɛɛ fɛnɛ tɛ bozokan mɛn ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn kanumɔgɔw fɛnɛ caman bɛ yen olu tɛ bozokan mɛn i bɔra ka dɔnkili min da sisan n'i bɛ se ka a walawala an ye dɔɔni bamanankan na ne yɛrɛ mun ɲininka ne yɛrɛ tɛ bozokan mɛn ten awɔ i bɛ dɔɔni mɛn dɛ ne yɛrɛ tɛ caman mɛn a la nin ye turupu dɔnkili de ye kɔna komi ne ye kɔnaka ye ne tɛ bɛrɛ dɔn a la nka dɔnkili in ka di n ye kosɛbɛ o de y'a to n y'a da awɔ o diyara n ye ne kɔni b'a dɔn jarabi kɔni jarabi dɔnkili de don voilà jarabi dɔnkili yɛrɛ de don voilà sisan n'an bɛ ka ɲɔgɔn faamu nin kani jarabi na ni tɔnɛ ja bozo fana ni jarabi donc a ko ma nɔgɔn dɔnkili yɛrɛ bɛɛ dara ka ban dɔnkili kɔnɔna la bɛnkɛ de sera ka jarabi dɔn Ami bi b'an bila nin ko in na yan koyi kɔrɔla jarabi de kɛ dugu in na yan a ma nɔgɔn an b'a fɔ an balimaw ɲɛna ko émission bɛ fɛ ka s'a kuncɛ yɔrɔ ma donc sisan an bɛ a fɔ Kɔnta ye a k'a ka folikan labanw di jama ma a nana émission na a diyara n ye mais conseil minnu b'a bolo k'a di jama ma a n'a bɛ se ka conseil minnu di fɔlɔ artistes ani sisan artistes ni ɲɔgɔn cɛ u cɛla bɛ cogo di fɔlɔ artisiya ani sisan ta danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ voilà ɲininkali diyara n ye ne ka lakɔlɔsi la danfara belebeleba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bari bi artisiya a nana bɛn wagati dɔ de ma n'o ye réseaux sociaux i bɛ na i bɛ fɛn dɔ kɛ ten i b'a jeni k'a ɲimi a banna u b'a f'o ma ko jeni ka ɲimi k'a sɔrɔ a ma fɛsɛ wa adamadenw yɛrɛ bɛ ka taga n'o ye ten u bɛ ka bɛn ɲɔgɔn ma o la ten an ka taa ten dɔrɔn a ko in kɛ n b'o ye sinon bon ne tɛ fɔlɔ mɔgɔ ye ten kosɛbɛ mais wagatini mun kɔni ne n ka kodɔn kana se bi ma n ye mun ye n ye mun lakɔlɔsi fɔlɔ taw bɛ fɛsɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan hali ni e ye théâtre dɔ labɛn e bɛ taa gima ka so i b'a yir'o la o b'a mirina di i b'o ta kɛrɛfɛ i bɛ bɔ
ala ka hinɛ lasida na i bɛ t'o bara o b'a miirina dɔ d'i ma i b'o sɛbɛn i bɛ yala yala kɔrɔbalenw da la bɛɛ b'a hakilinanin dɔ d'i ma i b'o fara fara ɲɔgɔn kan i bɛ sɔrɔ ka na i bɛ bɔ n'a ye dɔnkili bɛ ten mais bi e yɛrɛ de b'i tan ni logoba so ka wuli dɔrɔn tilesɛ kunsɛjɛ ka telefɔni jɔ i yɛrɛ la dɔrɔn o y'a tali wa a bɛ système kɛ a bɛ vi sɔrɔ a bɛ système kɛ hali mun yalala n'a ta ye fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw da la nga i b'a la kɔlɔsi o fɔlɔ dɔnkili a n'o fɔlɔ théâtre i b'a bɔ bi n'i y'a bila kuma o kuma lajɛ yɔrɔ b'a la mais sisan ta ninnu mana labɛn dɔrɔn a ko ni in tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 1 tile 15 a sangani bɛɛ y'o ye kura bɛ bɔ n'i y'a faamu i b'a fɔ ko lasida ninnu tun bɛ théâtre mun bɔ hali sini n'i ye Sanba ni Sira lajɛ i bɛ yɛlɛ fo k'i bin i bɛ yɛlɛ wa kunfɛn mais hali Seko Buwari hali sini n'i y'a lajɛ i bɛ yɛlɛ fo k'i ba jɛnɛ lɛngɛrɛ ninnu olu bɛɛ bɛ ten wa conseil b'a kɔnɔ voilà musique fɛnɛ na a jateminɛ hali sisan n'i y'i ka mayito labɔ boomer labɔ k'a jouer ka Aja Sumano ka Koka Bere album Babani Kone ta n'i y'u fɛn fɛn jouer bi i b'a fɔ k'a dilanna bi a bɛ lamɛn i b'a fɔ ko bi ladilikaw b'a kɔnɔ parce que a dilannen don ka ɲɛ hali instrument mais bi ta ninnu kɛlen pati kolonba ye n'u y'a kɛ bi dɔrɔn a sangani bɛɛ tɛ tɛmɛ mais olu ye min sɔrɔ olu m'o sɔrɔ dɛ ayiwa ok o diyara n ye donc ladilikan jumɛn b'i bolo ka lase an ka sisan artistes ma u ka baara kɔnɔna la ladilikan min b'i bolo ka lase u ma o diyara n ye ni ladilikan mun bɛ n bolo bɛɛ k'i ka baara in ta ni seri ye o ye kelen baara in n'i y'a labɛn wagati min a yira mɔgɔ dɔw la o ye tiɲɛ i b'a ye i ka baara kɔrɔko bɛ ɲɛ wallahi bɔgɔ bɛ k'i kulo la hali i kɔfɛ baara in bɛ lamɛn a bɛ lajɛ hali i kɔfɛ a yira a dɔnbagaw la a dɔnbagaw bɛ yen a dɔnbagaw bɛ yen yala a dɔnbagaw da la u k'i bilasira ni kɔni y'a to ne ma ne bɛ n ta kɛ ten ka yira mɔgɔw la a dɔnbagaw la ka yala u da la u k'i bilasira mais dɔw bɛ maloya olu fana la o mɔgɔ dun man ka maloya bɛ ayi i man ka maloya la i n'a fɔ fɛnɛ u b'a fɔ cogo min dɔw fɛnɛ b'a fɔ parce que kuma la tiɲɛ tɛ ban dɔw b'a fɔ k'i taara dɔw fɛ yen k'u miiri soit o fɛnɛ b'a la mais i tɛ yala da 5 kɔni da la ko 3 miiri soit o ye tiɲɛ i timinandiya dɔrɔn a tɛ t'o kɔ o baara in tɛ t'o kɔ baara in bɛ timinandiya de bolo i k'i timinandiya i yɛrɛ ye dɔrɔn timinandiya i yɛrɛ bɛ na ye a bɛ mɛn sen na mais a bɛ na n'i y'a labɛn o bɛ ko fɔ wa o tɛ dan kalo 3 ma o sanga tɛ dan kalo 3 sanga ma kuma o kuma n'a lamɛnna i b'a ye a bɛ mɛn kuma o kuma n'a lajɛra i b'a ye a bɛ lajɛ ka ɲa a bɛ mɔgɔw nafa diyara n ye o ladilikanw diyara n ye donc an b'a fɔ an ka artistes ye sisan taw kɛrɛnkɛrɛnnenya sisan taw kɛrɛnkɛrɛnnenya sisan taw k'an ka baara kɛ an ka baara kɛ an ka baara kɛ n'o tɛ hali sisan taw yɛrɛ la ɲuman kelen kelen b'a la k'a fɔ k'i bɛ se mais dɛmɛbaga i y'o kuma la dɛmɛbaga de t'olu la ayi dɛmɛbagaw tɛ dɛ dɛmɛbagaw b'u la yɛrɛ de pati kolonbaw de don dɔrɔn sinon ɲumanw bɛ yen yɛrɛ dɔnkilidala denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ n ka denmisɛnninw tɛ ten sa mais i t'a sɔrɔ hali ni n ka kɔrɔ n'u ye dɔɔni nka n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ k'u ka dɔnkili hali sini u bɛ dɔnkili da a bɛ don i la wa hali sini dɔnkili n'i seginna k'a lamɛn tugun depuis salon na sini kɔtaw a bɛ san 5 bɔ sisan u bɛ dɔnkili da la san 4 san 3 a bɛ jouer fan a bɛ ka lamɛn u ta tɛ kalo 3 ni a bɛ jouer boîte kɔnɔna la o fɛnɛ mɔgɔw bɛ yen an k'o fɔ ka a fɛngɛ parce que dɔw bɛ dɔnkili dɔw bɛ yen a tɛ se ka jouer yɔrɔ dɔ la yɔrɔ kelen tɛ yɔrɔ kelen kan sisan b'a ta la JSB u ka dɔnkili ta i k'a lajɛ a bɛ dɔnkili da mais hali sisan n'a y'i diya a t'a ka fɔlɔ la i k'a ka fɔlɔ lamɛn a bɛ lamɛn Van Baxi bɛ ten conseil b'u ka dɔnkiliw kɔnɔ hali sisan n'i seginna Van ka kɔrɔlenw kan i b'a ye a bɛ lamɛn i b'a fɔ k'a dilanna bi bon fɔlɔ an ka dɔnkili yɛrɛ tun ye kɔrɔ de ye dɔnkili tun bɛ da de kan ani instrument minɛn yɛrɛ tacogo exactement ni minɛn tacogo kɔrɔfɔ faamuna Ami an b'i bolo y'an bilasira ni voilà o diyara n ye émission bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma donc an b'a fɔ k'i ka folikan fɔ jama ye ne bɛ foli bila kunnafoni Mali kunnafoni TV mɔgɔw ye o diyara n ye u ni ce u ka baara ɲuman na Ala ka baara in taa ɲɛ ami ami ka foli bila an fana an ba ye ka foli bila
a lajɛbagaw jamakuluw fɛnɛ ye awɔ a ka an dɛmɛ ni duwawu ye baara in timɛ ko ɲuman na ne ka foli ye d'accord adama n denmuso kɔni vraiment ma kuma to kɔ an ka duwawu k'a ye halisa ala ka baara in kɔnɔna ala ka mɔgɔ bɛn ani mɔgɔ mun bɛ ɲɔgɔn faamu min bɛ se k'a dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya artiste tɔw artiste misɛnninw hali kɔrɔbalenw n bɛ duwawu kɛ parce que ale ko a ma a ka hakilina ye jumɛn ye dɛmɛbaga ko voilà mɔgɔw fana k'u hakili to a la denmisɛnnin don u ka denmuso dɛmɛ awɔ o diyara n ye donc an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan hali sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ka tunkarankew fo olu minnu b'u sigi k'an ka jɛmukan in lajɛ an ka tunkarankew ka foli bi yan sabula a bɛ ɲɛnafin b'olu la an ka yɛlɛ donc an ka invité tun ye Fatumata Kɔnta ye mɔgɔ min tun bɛ k'an dɛmɛ baara la ale ye Adama Yaliko ye Bɛnkɛ a balimamuso yɛrɛ Jarasuba o de tun bɛ ka animation kɛ aw ye bi donc an b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo émission in bɛ bɔ don o don araba 18h a b'aw sɔgɔ a ka chaîne la n'an b'a fɔ a ma ko chaîne TV YouTube a b'aw sɔgɔ a ka chaîne la 18h araba mercredi k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 na émission in bɛ bila donc bi ani Fatumata Kɔnta de tun bɛ ɲɔgɔn bolo an ka comédienne ani an ka danseuse ani an ka chanteuse ale b'a bɛɛ de kɛ a bɛ dɔnkili da a bɛ dɔn kɛ a bɛ catiri bɔ donc ale bɛ art bɛɛ de kɛ donc ni mɔgɔ o mɔgɔ mago b'a la baara o baara la a kɛra dɔn ye o artisiya kɔnɔ a kɛra catiri bɔ ye o a kɛra dɔnkilida ye o a wele i b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ ni ala sɔnna a ma bisimilayi gido yo ta jɔda don dagel dɔ fɔrɔ re ka ɲɛ bisimilayi gido yo ta jɔda don dagel dɔ fɔrɔ re ka ɲɛ kumba maiga alo bando alaji maiga yo ta jɔda don dagel dɔ fɔrɔ re ka ɲɛ jara sisan an b'a fɔ Fatumata Kɔnta ye k'a ka numéro fɔ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ni mɔgɔ mago b'a la o ka a wele ka a sɔrɔ o numéro la donc i bɛ se k'i ka numéro di i bɛ sɔrɔ numéro min na donc n'i y'o numéro di a ka ca ala fɛ mɔgɔ tɛ ala bɔ fan dɔn d'accord ne ka numéro 77 36 09 65 c'est k'a kan 77 36 09 65 o diyara n ye o ye orange ye wa bɛ malitel dɔ t'i bolo d'accord faamuna donc an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo halisa Mali Kunnafoni TV sanfɛ a bɔra ka émission an bɛ yɛlɛ de lajɛ sisan ni n ka jamakulu ye Fatumata Kɔnta ale ni Bɛnkɛ donc sisan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo Mali Kunnafoni TV sanfɛ kuma ni fili tɛ ban n'an donna mɔgɔ min gasi la u ka yafa ma u ka yafa an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo k'an ka dugutigiw fo k'an ka jamana fɛn fɛn b'an ka jamana lataa ɲɛ ani alimamiw bɛɛ lajɛlen an ka alimamiw an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ala k'an ka mɔgɔ la ala k'an ka dugu suma ala k'an ka dugu suma ala ka dugu suma ala ka dugu suma ka dugu duman ninnu ja amina rabi yarabi amina rabi ala k'a k'an ɲɛna ko ye amin halisa ala ka Mali suma Mali ka jan dama an bɛ mun kɔ an k'o sɔrɔ Mali kɔnɔna la hali sisan an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ye ko a k'an bɛɛ mɔgɔ min tun bɛ réalisation na ale tɔgɔ ko Yaya Samake mɔgɔ min bɛ ka accompagner ale ye Tinɛ Sidibe anw ye jamu wɛrɛ de d'a ma sa nka a na kɛ ten sa ale Tina an t'a kɛ Kante ye sa Tinɛ Sidibe ne furulen bɛ Kante lakaw ma an ka Tina i kɛra Kante ye bi donc Yaya Samake ani Tinɛ donc an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye olu de y'an dɛmɛ ka ni réalisation in kɛ donc an b'aw bɛɛ lajɛlen fo donc an b'a fɔ ko k'an bɛɛ mercredi wɛrɛ